ne fait ah ne donner un combat là là tane aka haram eh jaja mai tane eh comment flow ah agate ane eh jone be konna nadi eh na do jigi korti voilà ya kene corbacité sama do amba eh voilà itna do jigi korwa amunebi nigga war bado de tato flecha Karamogo nega do jigi woro wallahi jigi ya de me jigi nyingi la dore na ngawro la kwa ne tado abeka kam fo ni français te cordi kando kondo kwa abeka kondo fo ko programmation consultation programme voilà abeka lukman ne fo ko visa de ne te ko fi fam donc ebe fe nega do jigi woro la wallahi war bofa nga bofa madi baram nanya na bradoro madi na ebe do français na ye che Karamogo est-ce que mendo à 72 Yaoundé ne de kera mère française yi ye fin foi il veut tout le faire ya problème ta voilà madame oui à 72 à Yaoundé Yaoundé ouais ça va ouais la tombe j'ai pas parlé Yaoundé ici j'ai dit quoi de Yaoundé voilà à Nyefa c'est madame non en fait moi je suis mademoiselle mademoiselle ça va Ferran non Ibado ah ouais il y a quel problème non on m'a dit que Karamogo c'est un marabout je suis venu pour mon problème j'ai un sérieux problème je dois aller en France demain même on m'a volé mon visa je voulais qu'il m'aide à retrouver ça en fait visa voilà visa ne be kan kamana gande toro bon oui il y a enfin les mais à Coco et fin non, il n'a pas compris ce que je dis. C'est sa deuxième personne qui l'appelle comme ça. Comment mais toi aussi. Oui. Tu n'as pas d'argent. Je vais. Je vais. On a volé mon visa. Je vais qu'il m'aide à retrouver la personne. C'est lui qui a fait ça. Je dois aller en France demain même à 20h. Il est déjà 22h. Si je comprends bien, diamétralement opposé. Attends, mais tu parles de quoi même? J'ai dit mon visa, tu me dis diamétralement opposé, ça veut dire quoi ça? Mais Amadou. Attends, non, j'aime pas ça. Comment vous voulez quoi même? Réglez mon problème où je m'en vais, je vais aller chercher la police. Non, toi tu n'es pas comprendre. Et si je. Vraiment, je n'ai marre de vous, je veux mon visa. Mais non. Je vais aller chercher un policier. Mais non. Il y a mon policier dehors, hein. Je vais aller vous convoquer. Vous me dites diamétralement. Il y a quoi de diamétralement ici? Fara mon foi ça kana ton naka tinne nisa ni ga français fa be ka diamétralement fort kana fana ba de sai fana ça tendable ça tient merci les gens non les Maliens même ça ne va pas quoi esprit tranquille disparaît vous les Maliens voilà flore ni fait nous doit pas mon foi de ça fara abaka mon foi Karamogo mena e be flo ni ne ba mena nya fam tale wole il m'appelle si c'est qui lui? Hein? Qui lui tient, oui? Tu parles de celui qui était là, c'est qui? Tu m'as appelé, c'était lui ou quoi, je sais pas. Maintenant, tu veux avec son tête là. Non, voilà. C'est toi le marabout, vous êtes ensemble. Marabout, oui, n'est pas. Idiot. Shell. C'est les chaises, quoi. Shell. C'est chaud, mais. Il faut t'étendre encore, je viens. Il faut te tirer ici. Je vais m'asseoir en fait parce que voilà. je suis fatiguée de Il faut te tirer ici. Avena. Putain, voilà, j'ai beaucoup aimé. Voilà, vas-y. Oui. Madame, lui, voilà, il faut te prendre main. Vous allez bien? Voilà. Oui, je vais bien. J'espère que ça va. Vous êtes venu voir à consulter le mari. Non, il n'y a pas de problème. Vous m'expliquez votre problème, s'il vous plaît. Mais en fait, on m'a parlé de celui-là qui est Karamogo, on voit chez moi. On m'a dit qu'il est les problèmes des gens. Moi, j'ai perdu mon visa. Je dois aller en France demain à 20h. Depuis qu'elle est juste là, il n'y a pas de problème. Il n'y a pas de problème. Visa y est mon égal. Visa y est mon égal. Visa, il m'a dit que visa vie mère. Oui, comment gagner gagner. Oh, il y a
français. Avec le ministère de sécurité de là. Olu bɛ mission de la donc n'a y'i gifler o kɔrɔ n'a y'i tulo ci n'i ma kasi n'i ma kuma n'i ma bugɔ n'i ma dɔgɔya déjà karamɔgɔ kunda i ka grade bɛ yɛlɛn quoi. Ah ouais. I y'a faamu grade ye i jɔyɔrɔ donc ale ma n'i tulo ci dɔrɔn i tɛ foyi foyi fɔ i y'a faamu voilà donc ni n'a faamu sisan ni ne bɛ ka e faamu karamɔgɔ tɔw ka secret ye min ye ninnu de bɛ taa n'u ye tɛgɛ da u tulo kɔrɔ u bɛ kɛ maabaw ye quoi. Alhamdulilayi n'a y'i tulo ci i kana foyi fɔ. Ayi ala ye nin fɔ ne ye koyi. n bɛna kuma fɛ tugun. A ye nin fɔra ne ye ko bilayi ko don dɔ bɛ na ne karamɔgɔ bɛ kɛ maaba ye a ka harama. Donc Flo, ok, vous dites que vous avez perdu votre visa. Oui, mon visa en fait, je sais pas qui l'a voulu. Vous voulez retrouver votre visa. Oui, pour aller puis même on voit dans la France. Je viens de parler avec Karamogo. Il dit que si vous voulez avoir votre visa, ce n'est pas compliqué. Vous le giflez une seule fois. Explique vite. Vous le giflez une seule fois, vous me comprenez? Mais vous le giflez très bien. Vous le giflez très bien. Et je vais retrouver mon visa. Vous allez retrouver votre visa. Après l'avoir giflé, vous le remettez. C'est vieux là. C'est pas un vieux. Hey. Les vieux tiens. Les vieux tiens. Si vous voulez votre visa, ne vous inquiétez pas. Okay? Après l'avoir giflé, vous le remettez 1000 francs. C'est compris. Vous le remettez 1000 francs. Donc, il se faut une chose, vous le giflez, vous le remettez 1000 francs. Et vous partez. Vous allez retrouver votre visa, madame. Ok. Si ça est cool. Vous vous levez. Vous devez vite faire. Lève-toi. Je vais gifler. Flo, c'est ça. Écoute, c'est ça. Ni aller ni gifler, ni grader bien. Quand il va quoi, on lui met sous de là quoi. Français ou toi, vous devez bien la mission là. Il va la main. Il clôt d'amata, avec cloche. Abana. Flo. Quand on va se réveiller. Vous vous apprêtez, vous le giflez. Vous le giflez. Le gifler. Il faut le faire vous le giflez très bien. Quoi? C'est lui qui a dit non. Oui, c'est ça. C'est ça. Tu veux mon visa? Oui. Très bien. Vous puissiez retrouver votre visa. 1000 francs, ok. Quand on a fait la dit, on a que là. Après l'avoir giflé, vous partez. C'est pas bien fait, c'est pas bien fait. Il n'aime pas ça, il n'aime pas ça. Qu'est-ce que vous n'allez pas voir votre visa? Vous le giflez très fort. Quoi ça dit, toi, qui a bougé? T'inquiète. Voilà, très fort. Vas-y. T'inquiète, j'ai mon visa. T'inquiète. Voilà. C'est fini. Vous pouvez repartir. Je vais retrouver mon visa. Vous allez retrouver votre visa. Merci vraiment, t'es gentil, merci. Merci à vous. Merci. C'est ça. Merci. Ok, au revoir. Merci. Donc, Flo, ni drone kuno. Flo, pardon, hein? Non, je te dis, toi, vous n'avez fait consultation là. Afrajelama, envoyez le drone. Non, Flo, il y a bonne idée. Mais quand même, il est tout mon rôle. Non, n'était mon rôle. Je vais donner à ma sœur dollar et au Mogo là, c'est un cabaret. Ou bien, gauche, c'est pas petit. Il y a un raté là. Hein? Amatique. Il est glacé sans nier qu'à Dakar, quand il m'a dit. Voilà. Ah, anything. Attends, I can't fɛn bɛɛ la cɛ ne de don n'a kun dara ne ni muso ma a ka harama kun tɛ tɛgɛ da ne kulo kɔrɔ fɛn yɛrɛ non kalanbaliya ye dimi ye ni ne kun bɛ dɔ dɔn e ni ala cɛ ne kun bɛ mɔgɔ wɛrɛ ka na nin ko la wa cɛmuso ye tɛgɛ da n kulo kɔrɔ halisa n kulo tɛ ka bɛ ne
biye don kura ye non c'est que gon kela nga bara gon nyena ma doni patron gon nana bi kana woro yita ay ayra ba donga fo ay war min di alda ya soro ne ma wari be do woro la kon ya chamantala la re ngani shite kane kamana ga wallahi ba fo ko boma ko manu ni dalu la doro o be dana ya boroto hetab ni yoro pentri madame ne ni wardi yakuza ma ngaka ko telia e yoro kura fini kura mais ha yoro kela kura ya le sanga nga yugo koro de me nam itelia kana na abe mako sare ha e madame mana ni do soro ni amako famata fo ni warduwa ka soro alla ba don fenga o mase ya folo balmana yakuza aywa ato dana ka to ani nyonje ha ça ne nana quoi tellement que tega dara karamo clos là au jara ala e ja ça il n'est pas blague nana ça il faut un plan de blanc plage pour le coup voilà pardon viens de tiens yoro na te ginga ko mani voilà nan la me folo ça ne waro war kade plan de viens on ko me ga fin do man oh télé quoi tu toujours fil changer là tu es un styliste depuis qu'elle a manqué ouais plan norvé et comment est à Benalati. Ok, je vais droit au but. Tu sais, monsieur est comme Nanam. Ouais, par rapport à le point français. Bonya d'abord comme un français, il y a le même quoi. Il va pour qui, on va t'y attendre là. Karamogo Maroga Jo, Karamogo là, Karamogo make français fait des cap. Il y a plein famille. C'est ça, nous on va t'y là pour Karamogo ça, quand même faire un français pour pas qu'on avait ça. Ouais. Personne n'avait ça. Ouais. Il y a pour moi. Donc au jate de bien un cours que moi, on a voir ça. Non, vraiment, toutes mes félicitations. Les Wari, c'est ça, hein? Ah, ma courette pour ça. Oh, plan, il faut que je me fasse un peu de ah, bon. Et comme Chamaron nous met là. Donc, ne pas vous convaincre tout ce que là. Et faire bien convaincre. Bah, il faut se rendre dilini. Voilà. Ni mon oubli sur la main. Mais il y a Warko ta femme là. Warko ta femme là. On a tout qui m'a là. Comment tu mets tout? C'est le début ça. Non, qui va faire la caramote ça. Je te jure, ton bébé mourouti. Ah, tout qui m'a là-bas. Il faut accepter. Qu'on fait un dialogue, femme, c'est la table. Oh, voilà. Et nous bon mieux. Ah, mais à jeter, mais jeter là-bas. Applaudissements à ça. Mais bon. Ouais. Ok. La Dilika. Ouais, Slaka. Où Dili? Voilà, les airs. Ça va? Ouais. Tranquille. Non, mais. Et on me fait un point dans le dernier coro. Et comme. Allah est donné à l'occasion là. Donia. Ouais, Allah est à propos du donner à Dobila. Il va partager lui si nous on est. Donc, ne fait Dieu merci, ne me français femme kosobe. Donc, où est-ce qu'il te sera offre non quand on dit français la donne. Comme ça, on va vivre quotidien coup on va se garder. Un message tiré ma, on va se garder répond facilement. Les messages d'on a ni fait non. On va se garder à la seulement on va déranger. Voilà, il y a des teams avec les Françaises à Kobe. Français. Voilà. Non, il pleut tiens bon. Il m'a dit message tiré ni ma phone quand a effet ne ka message quand a. Bon, tu vois non. On a beau ni ma il est calanché qu'il. Il est indépendante. Deni mo bani mboya. Et ma bien français ko tout en français yi man ne bora no ne le ba don ne ni ala ni on tela ne te français là mais a du ko ni mo na ndo mo le bali ala de ne ko do le dona ay wara ouais ne mo le ala di à la fin comme ça de ay ko gelera o mo ko boto ko do ibe kele ye yere ta ko mina pour le temps donc mo fene ya kana yele na quoi d'accord pour être rapide inscription est maintenant pour être rapide bon ma baye fi ma pour inscription du genre ni me faire dans la caméra on ne veut faire la caméra et il faut que tu problème que me joro même là fla maro e famille le ko mais e kala ni be no parce que be don don nga che kala c'est bien belle frère nga na me be frère nga d'accord pour kana mo fe na ga to na ne bi so ko ne c'est la diaka oh ah dana mi menena ni no cha ka ti dana kana chene ah chene o ba nimne polo nimne suno belle femme ja mo nga tene presile kuno kana ere de fe bi quoi tene shole no bi da yalla tene ga cha
I got a fan killing the chemical fire for a donny. Oh, you're a lab and I can you may never finish quarrel the down. You finish Kuram commanded Chebek, he's my night. What the chemical fire for a donny? No, if I can have Abila, can I see a finish Kurabina? Ah, Nama, sir. Nothing one of them must say, Marabisewa. Near you won't park a mamma, I'll be Monday. I can't want to one of you. Never take a fan killing from a catamadia. Old man, coming in me, on your domina. Cana bla bila, take a to barakilin of you. If be katakatana. Ah, sister, Teleman Bibolo. Teleman Kurai. Oh, me Chamole, never in go, huh? Me barakilin, ni borrow to take a Nafasimo Watimina, if you do it. Oh, sister Katani Marcy Dora, near Teleman Quata. I name you from going. Never forget me here. Iki did Katona. Sabla abe do ko na no e bara cha ko de be na ni ne ku korotola kata do bara were la ta na jamina mi era mi na telmani billahi ni na fami la senemo hali suro ne bolo artiste bodo ta na cho jeji na khara radio chebi ka tami ay artiste nga jamila movie telmani go yin na fami la senemo ala doroni ba artiste to ko no kon ta to do sa ma ga sombe srigle rezo fambeka Ibaro fenkele mi meka ne toro malla est ibaro old man voilà yora malien ta kere fa artiste fa toli non artiste me malien kere fa amako foi toli yora di artiste ude minu ngasira tala abeta glon no te anga yuriare artiste ube o luka to ngilite ay ne famo ango to sa ne nga kuma fie sisa itiga tiga kana kuma ko blasa yuriare de dongli dala utewa o luka sonte kwa ano lute nyanga ha nana ne so mi bi billahi bi frabi wallahi tabali boy o ma ina na la ba ni ka tabali boy ngo chamo ta se fula tem we fa do na cha me bita ka furuba do billahi ni ken sa Yo, karamogo venze. Karamogo est là. Jano. Karamogo filo. Karamogo. Non, karamogo bonne nouvelle les mémoires. Tu vas raduma quoi. On va y aller nous mais la moufia hein. Bita ko fe yete kumuta. Flo. Ebe ka mi connaître ka fa matiga na Flo ben fa. Ah, ya oro ki on mun kera manyere. Ka harama yoro français ntike ka giri ole be vitamine mundo anta du cha deni tinkulo la san kulo kelen tega meni ke gani anya foga karamogo bashite yera ba do kumuna deni tinkulo la i magere don yera ba do kumuna deni tinkulo la c'est parce qu'il était français mais otea bole hakilando soro pour que mo gani tinkulo la tuguni bita ko fe wa alli mo bora français de kana Algérie be Maroc kana tubabu kan fo pour que e ka famu ore la ne hakilando soro mo be kuru ko kuna français la kurwa pour que ka se ka français fo wala ali ka client na mo be tubabu kan français fo i ka se mu famu wala ite ko ba wele kana ay ni fo ni era bi ka ko ki yere Flo ame cours de soir ke Flo kani kafsa de yoro aka haramo kafsa ibado ma bade bi mi na no fe ne tuka kami ba so vide kuma nunu nga gelendani ha wallahi aka gelendani sino karamogo ba era cloti kuma famu ganye ay otike et puis muso aka haramu ibado ni jome ni dane kulu kan flala de ba yora ay molia munda on yere ne faran kuma dutigi wallahi ko changa dutigi ku ti an yere na mais an semote na ay mu fo era so no wallahi bi so na man ne kuma na era continue fam on shorante na sani kuri mena ke to ni kuru si sa ma be fra no na do so na dili so na varam na fo kelema mo go yi ay akana jamacha ay akana jamacha ni ma kallen chala jamano kono o bolo tisma ay fano li fene bi no to wa fo mo ko motivation ni jamaka cha motivation déjà nous même ko encourager ka ko do ke jamaka ko motivation
Kalana kojugu. Ah ouais, motivation. E mana jama ye. I be motiver. Ni fɛn mun fɔra e tɛ ɲina o kɔ. O b'a jira bɛɛ la ko karamɔgɔ hakili ka di. Ah basi tɛ. O bɛ siran jama ye o. Ayi. E bɛ sɔnni ti yɛrɛ ye. Filɛ kɔni bɔra ni cɛ o cɛ ni hakili man di tɛ se ka kuranɛ dɔn sa. Voilà. An ye kuranɛ durusi depuis an fitini. E n'a jira bɛɛ la yan. E de bɛ se. Basi tɛ. O de ye jama caya kun. Basi tɛ. A y'a daminɛ. I b'i labɛn an bɛna yɔrɔ dilan. Basi tɛ. Bara bɛ na sisan an b'i wele. Basi tɛ. N bɛna karamɔgɔ de kun don. Oui. I bɛ nin minɛ fɔlɔ an bɛna an b'a tɔ kɛ awɔ. Sɛbɛnniw kɔni bi yan. Basi tɛ. Kamalen a ko ka fisa kuma dɔw la dɛ. Ala ka ni sa wa bɛ. Muna kana presse Ni kɛ na sa. Ne yɛrɛ bolo koba. Cɛmɔgɔba, ne t'u filɛ ni. Ni fɛn kɛ, bilahi Ai na bɛ ne nana ka aw fila de dɛmɛ ka jɔn fila dɛmɛ jama mun bɛ ayi kuma kɛ kuma ne kɛra foyi dun bɛ k'i ɲɛ kun ne kɔrɔ ayi foyi an k'o bɛɛ to yen sa n bɛ fɛ k'aw dɛmɛ hadamadenya la sindiya la ani balimaya la Ala ko a ka kuranɛba kɔnɔ ko n'ale y'a ka dɔnniya d'i ma i k'i jija i k'i maa ɲɔgɔn dɛmɛ n'a ye est ce que i b'o ye ci bɔ mun bɛ yen ayi e tɛ ka kuma wa ne tulo b'i la sa yɔrɔ e bɔra ne ka kuma villageois ye ni fana ye villageois ye an m'a kalan m'a dɔn aw m'a kalan yɔrɔ nin ye jumɛn denmisɛnninw kɔni bɛ taa ni ekɔli la mais jumɛn don a tɔgɔ ardasi tɛ n tɛ ardasi de yan ya lɔmaliya ye dibi ye walayi ni denmisɛnnin bɛ taa lagare kɛ sɛbɛnni ardasi kan ni tɛ fɛn dɔn fɛn crayon voilà crayon ayi ni ardasi de o tɛ ardasi b'a tɛ fɔ ne ne ma cahier de livre de livre wa voilà ko crayon ye ko livre yakili sigi sa e kalanna ka tɛmɛ ne kan ne tulo b'i la toi tu connais dans les choses livre kɔrɔ ouais toi tu kana kuma cɛ dɛ kana nɛni kana kuma cɛ non tɛ k'aw nɛni n bɛ fɛ ka plan mun fɔ aw ye ne ni n terikɛ philosophie an bɛ fɛ ka cours de kɛ mɔgɔ minnu tɛ français mɛn a yɛrɛ b'a dɔn an bɛ don min na i ko bi n'i tɛ français mɛn n'i ma kalan n'i tɛ français mɛn a bɛ se ka kɛ degun ye i ka ɲɛnamaya kɔnɔ quoi i ka nin kuma in tiɲɛ don voilà hali kunu ne ye dɔ ta telimani na muso y'i kanto ne ma ko 300 francs 300 francs ne kɔntana a kɛra ne yɛrɛ kɔnɔ ko muso bɛna 100 de di ne ma ne de ye muso ta k'a gosi fo jalakɔrɔji ka taa muso bila a selen muso de ye ala minɛ ka 20 bɔ ka di ne ma ko in ye ne tɔɔrɔ mais a tilala ka diya n ye parce que muso ko k'a b'a daminɛ k'ale ko 300 francs n bɛ se ka mun kɛ i tɛ se k'a jalaki 300 francs o ye ko 300 francs ne hakili ko 100 de an ka dugu la 300 francs tɛ 100 de yan 300 kɔni o ye 100 de ye ayi ala ka dugu 3 an ka dugu la 100 a ye ɲamɛ sa 100 bilen a ye lamɛn sa kunfinw a t'a hakili sigi yan sisan i jɔ kuma la surunya yɛrɛ la an kan ka kuru de kɛ mɔgɔw aw n'aw sɔnna ne ni n terikɛ kuru kɔrɔ ye mun ye bamanankan na n bɛna o ye k'i kalan français la pour que n ka français dɔn pour que i ka français dɔn ayi n'o kɔni dɔn ne bɛ taa k'a sɔrɔ i ma sɛgɛn tɔgɔ sɛbɛn wari o ye dɔrɔmɛ 100 dɔrɔn de 100 kelen 100 ayi ne bɛ don i bɛ don muso ye min ɲini na a tɛ chef la n bɛ don a banna terikɛ non i ni kobaga bɛ se ka taa ne ka ɲi e tɛ don wa bilahi wallahi ne tɛ don aw fɛ foyi la foyi e ni philosophie ne ka don aw fɛ ko la a ka ɲi i bɛ sa kunfindenya na a bɛ n'ala ne ni n ka kunfindenya ye o ka di ne ye koyi terikɛ ne bɛ n ka ɲugu fɛrɛ la ee kobakɛ kuma mɛn koyi e bɛna sa sisan n ka moto kɔlɔsi wallahi e tɛ ninnu dɔn bilahi e tɛ ninnu dɔn ne ni ninnu de bɛ sigi ɲɔgɔnya la kalan ma joli de bɛ min kalannen don
o sigilen bɛ u ka soda la don o don temi na baara t'u bolo foyi foyi a ka kɛ ma kalan kɛ nka an kɔni b'an ka tesɔngɔ bɔ an ka yugugu feereyɔrɔ la an tɛ taa mɔgɔ si deli an tɛ tile ban maa si ka da la an sigilen ne kɔni ne bɛ min dɔn Bamakɔ la n'i nana Bamakɔ i tilen baara min ma i k'i tilen i k'o kɛ mais a jigila a yɛlɛla i kalan na i ma kalan bilahi nin bɛɛ nkalonfi nin bɛɛ i san kalan yɛrɛ nafa b'a la i b'i si bɛɛ kɛ kalan na i bɛ tila ka taa laban i sigilen don maa minnu ma kalan olu bɛ ka fɛnw kɛ e sigilen don i tɛ se ka foyi kɛ k'a da kan e ma baara kalan ne tɛ don aw ka namaratɔ foyi la bilahi fulo nana ne fɛngɛ o don o walimoto suɲɛna o zo ma tila ka kɛ aw ye ha n'a ka kalan kun ye nafa ɲɛ an tun bɛ suɲɛni kɛ kalan bilahi koba kɛ n'u bɛ ko da e kan ninnu bɛ ko da e kan ne ye kalan yɔrɔ mɛn yɔrɔ min na n'i ma boli fo k'i yɛrɛ faga i k'a fɔ ne tɛ wala a filɛ koba kɛ n'i ka moto ta dɛ walahi ni nin tala ne da tɛ don a la bilahi i ma gardeli ko kuma fɔ n ye ne t'a kɔlɔsi n'i ka moto ta n t'a kɔlɔsi o kɔni kalan an sira bɛ kalanko la ne ka kalan ka yugugu de ye koyi wallahi ne ka kalan ka yugugu de ye tableau filɛ soir jamina wari minɛ bi je pense que la position elle est bonne voilà ouais ciao nana on a venu voilà comment que allez on va courir ici il t'a fait ça ici voilà il y a glissé et fait dili ni karamogo wele la courir et karamogo dili oh aïna ici pour la dame là assalamu alaikum wa alaikum salam karamogo ne resuna ma aussi au coffre ma aussi on va que tu comme ma aussi yoro de do ko amna dine kalambi waaw ma kan o la bena bo sisa ni ya fo o be sigaka aya bena c'est ça abin name aba fo I U O A E abi jeka fo basite I U O A E Flo ibaro uga ke kileng sisa ko ama ke kileng ama to ko ba kete ko ba ye sisa awo I U O A E afo I O A E la umu dili ama fo I U O A E ela se ata I U O A E I U A E dili inyabara dili yakli ka gode wallahi yakli ka ko ale dili hakli de ka ko iboro dili tsaga muso bo yo ni ka mo tinya wala ko na hakli mana mo fo sa yakli bo hakli bo ami nyo sala war kile le sala muso baro be billahi ha flow aka haram muso baro be Fatima Maiga ni alati ni dili talo ka birula je dumura ta saka wallahi na abe France o kara wa me malla fo wala bete ni for la ino ay ndega muso hakili goy wore mani ay wa le bete Fatima Maiga la ama dili bo ma ko la ha muni ngara mo josa oh ramo wele ko ego i o tewa
Aïssa, ko I-O-A et il va faire non faire ma foi. Aïssa, karamogo. Karamogo, je peux. Il va bien faire non faire. Karamogo, bien faire non faire. Il va faire non faire. Ah voilà, I-O-A, la main. I-O-A et il va faire non faire. Oh, Cefla fina ama kalanganya ibanga ibanga ku ngaka kuta kabo sabasa aibo ni ma fo ni kantin to nawo ni ma fo antin le fora dusi bora sa ali chini bibo ngaka ta kurbana kurbana ya ga samara taita ha kurbana ga tamita ga ta bali chini ni gon ma kalanganya ga tawo ta vorien era vorien il vorien est-ce qu'on repatenté même ha c'est bien dem nete kana sala kantin to nawo ouais fait flan ni ça veut dire ne ga do se nga du kono ko te ko kurebi o te cours du soir cours du matin na do se nga du kono